Absimlay malaktiga don kibaru kenega bi kibara mambulo ka dokulukan o de ka fɔ tenado kalo tile 17 kɔnɔna la mukutikaw kɔni bɔra ka u ka nisɔngoya yira taama dɔ senfɛ n'u y'a yira k'a fɔ ko lakanabaliya cayalen don an ka jamana kɔnɔna na ani dugu wɛrɛ kɛlɛbolo minnu b'an ka jamana kɔnɔ k'olu ka taa ka bɔ yan. Ayiwa kibaruw sera ma u y'a yira n'a ka fɔ ye ko ni makɔfɔlen ninnu kɔni ma bɔ dɔwɛrɛ la min ye yɛrɛ k'a fɔ ko lakanabaliya n'o ɲɔ ɲalen kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ ko kɛrɛnkɛrɛnna Mukuti yɛrɛ mara kɔnɔna la ko ka fɛrɛ kɛ o la. Ayiwa an b'a yira la k'a fɔ ye ko ni makɔfɔlen ninnu kɔni ye heure 3 kɔni bɔɲɔgɔnko kɛ taama na k'u ka nisɔngoya yira ani u tilala ka yira k'a fɔ tuguni ko min yɛrɛ ye farasi kɛlɛbolo min b'an ka jamana kɔnɔ ani ONU ka kɛlɛkɛbolo min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye MINUSMA ye ko olu fana ka taa ka bɔ yan ko sabula ko olu ni makɔfɔlen ninnu nakun kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko kana an ka finitigiw dɛmɛ walasa lakana bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogoya min na ko nka ko kabini ni makɔfɔlen ninnu kɔni nana ko ni dɔw yɛrɛ de tɛ ka fara lakanabaliya kan ko fɛn tɛ ka bɔ a la ko olu kɔni tɛ jɛnɛ ye ko ninnu ka to an ka jamana kɔnɔ yan tuguni ko sabula u kɔni tɛ k'u ka baara k'a kɛcogo la o kun de kɔnɔna na ni makɔfɔlen ninnu kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya kɔni yira wa ko min yɛrɛ ye k'a fɔ ko lakanabaliya min bɛ olu yɛrɛ ka dugu yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye Moti mara ye ko fɛrɛ ka sɔrɔ o la wa u y'a yira k'a fɔ fana ko kuma minnu bɛ ka fɔ nin kɛlɛko in na ko ni o ye siyako kɛlɛ ye ko o kɔni tɛ olu ka dugu kɔnɔna la ko sabula ko Motika bɛɛ ye kelen ye ko maliyɛn bɛɛ ye kelen ye ko fila ni dɔgɔnɔ kulu bɛɛ de ye dugu kelen maaw ye ko wa ko nin tɛ siyako kɛlɛ ye. Wa o tɛmɛnen ka bɔ kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Barikani n'ale ye Faransi kɛlɛkɛbolo dɔ ye n'o b'an ka jamana kɔnɔna la ale yɛrɛ ni Mali finitigiw kɔni ye baara dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ baara min hukumu kɔnɔna la n'u kɔni ye dankari maajugu dɔw la n'o o maajugu ninnu kɔni bɛ taa maa 20 kɔ bɔ ɲɔgɔn kɔ la Mɛnaka mara kɔnɔna na. Ayiwa kibaruya sera ma u y'a yira k'a fɔ ye ko ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra alamisadon kalo tile 17 kɔnɔna la Niger ni Mali kɔni cɛ fulancɛ la. Ayiwa ni makɔfɔlen ninnu n'o ye Faransi finitigi ni Mali finitigiw ye olu kɔni ye bolodi ɲɔgɔnma baara dɔw kɛ baara min kɔnɔna la n'u kɔni bɛ ka maajugu gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Kɔnɔna la ni makɔfɔlen ninnu kɔni ye dankari banbagati jɛkulu dɔw la n'olu yɛrɛ kɔni tun bɛ Mali ni Niger fulancɛ la an b'a yira la k'a fɔ ye u fila dɔrɔn kɔni ma nin baara in kɛ min yɛrɛ ye Niger finitigiw ye olu fana kɔni ye dɛmɛ don ni makɔfɔlen ninnu kɔni ma an bɛ yɔrɔ min na ko bi ni maajugu ninnu kɔni bɛ jamana kirinbolo kɔni kan wa u ni kiiri minnu ka kan o bɛ d'u kan. Wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan tuguni o de ka fɔ Banba mara la a yira k'a fɔ maa 4 kɔni bɛ yen nɔ olu ni bɔnna u ni na ani maa 2 kɔni jugunen don kosɛbɛ. Ayiwa kibaruya min sera ma u y'a yira k'a fɔ ye ko ni makɔfɔlen ninnu kɔni ma sa dɔwɛrɛ la min yɛrɛ ye sibiridon kalo tile 15 kɔni kɔnɔna la ninnu kɔni makɔfɔlen ninnu kɔni bɔra u ka so u caman u kɔni tun bɛ fali wotoro la u tun bɛ ka taa u ka lɔgɔjɔ la lɔgɔjɔ sira in de kɔni fɛ n'o kɔni ye Jangabu ani Banba yɛrɛ kɔni cɛla ye n'o ni dugu fila bɛɛ kɔni bɛ Koro mara la ni makɔfɔlen ninnu kɔni sera yɔrɔ dɔ de la min yɛrɛ ye dugu jukɔrɔ mugu ye o yɛrɛ kɔni donnen bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen in na an b'a yira k'a fɔ ko otoro kelen de kɔni yɛlɛla nin mugujugu in kan ni o kɔni otoro kɔni yɛlɛla kan mugujugu kɔni tira ni o otoro in maaw ye maa 4 kɔni bɔnɛla nin na maa 2 kɔni jugunen don kosɛbɛ wa min yɛrɛ ye jamakulu tɔw ye n'olu yɛrɛ tun bɛ otoro la olu kɔni sirala nin waleya in kɔni ɲɛ olu kɔni seginna ka taa u ka so. Ayiwa hukumu kɔnɔna la min yɛrɛ ye ONU ye n'ale ye diɲɛ seleke 4 jɛkulu ye ne olu ka maa dɔw kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔ olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin kalo 3 in kɔni tɛmɛnen na makɔfɔlen minnu kɔni sara Mopti yɛrɛ mara kɔnɔna la ko o makɔfɔlen kɔni bɛ taa maa 300 bɔ ɲɔgɔn kɔ la wa u y'a yira k'a fɔ ko o maa 300 in na maa caman kɔni ka saya kun ye dugu jukɔrɔ mugu kɔni sababu ye. Wa kibaruya kuncɛ la kibaruya laban m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ fila minnu kɔni sigilen bɛ Baɲaŋana dugu kɔnɔna la a caman kɔni bɛ ka bɔ u nɔ la ka taga yɔrɔ wɛrɛ la. Ayiwa kibaruya min sera ma u y'a yira k'a fɔ ye ko ni makɔfɔlen ninnu kɔni caman kɔni ye u ka minɛnw ta k'u kun ɲɛsin taama mobili ta yɔrɔ caman kɔni na Baɲaŋana yɛrɛ dugu kɔnɔna la kunun tɛnɛndon kalo tile 17 kɔnɔna la k'a sababu kɛ bingani wale ani lakanabaliya min kɔni cayalen don ni makɔfɔlen ninnu kan u sigiyɔrɔw la walasa u bɛ se ka taa dugu wɛrɛ kɔni na ni u bɛ se ka t'u yɛrɛ lakana. Ayiwa an b'a yira k'a fɔ ye ko nin kɔni makɔfɔlen ninnu olu ye filaw de ye n'u sigilen bɛ Baɲaŋana mara la u y'a yira k'a fɔ tuguni ko olu kɔni ka boloni yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko sabula ŋunuŋunu caman kɔni bɛ ka fɔ u sigiyɔrɔ la min yɛrɛ k'a fɔ ko sabula min yɛrɛ ye Dana Amasakun ye n'o ye dɔgɔnɔw ka kɛlɛbolo jɛkulu dɔ ye
ko olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu bɛna filaw kɔni caman kɔni faga ni wagati in na ko o kuma ninnu de kɔni sababu la ni makofɔlen ninnu kɔni caman bɔra u nɔw la ko u bɛ taa u yɛrɛ kalifa yɔrɔ wɛrɛ la ayiwa o hukumu kɔnɔna la min yɛrɛ ye Dana Amasakun ye olu yɛrɛ fana kɔni bɔra kunun ka kuma min y'a yira k'a fɔ ko kuma munumunukan min bɛ ka fɔ ko o kuma ninnu kɔni tɛ tiɲɛ ye ko olu ka laɲini kɔni tɛ ko ka ko la ta ka se maa wɛrɛw ma wa ko olu kɔni tɛ kɛlɛ kɔ an ka jamana in kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka baara ye k'a fɔ maa kɔni ye dɔgɔnɔ ye ani dɔgɔnɔdugu fɛn fɛn kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔ ko u b'u lakana o ko wa ko o tɛ dɔgɔnɔw yɛrɛ kelen dɔrɔn ye ko filaw b'o la ko sabula olu sigiɲɔgɔnw ye filaw ye olu filaw de bɛ fa la olu ni filaw de bɛ ba la ko olu kɔni bɛɛ de ye mɔgɔ suguya kelen ye ayiwa an balimaw ni ne tun ye kibaruya ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la